dengole. Janya kole. Mtoto ra janya kola kwe. Wa mtoto ra ka jakola. Allah bagi baru. Ai bintu eta ni jakwe. Aka haramun ni eje. Ne na shamaral ni ete de ma eta mi. Wallahi ko jugu de ba dugula gansa ngoy. Karamo. Assalamu alaikum. Kadi. Nketo flega temi. Kadi madawa kama sa karamo. Nanu tigesa. Ni be sigi tuko dansa. Ha? Musola dam lembe bendon. Ebe na nega fraba e baro ne minge ni fra en barala wa. Ntado. Ha? Mo sebe den do de ben na bona sebi do de ka jena tigela noko. Doga jeme bulu bidon. Ore flane ne jaga jere me bulu bidon na ta na ya ko na sandro abeta tungala. Njutala. Mega cheka tungata kana sila baby kanu. Njutala kaka getu. Kadi ngo dori bola ya odungula asumugori na nai ko kono dimi juguma mbala ko ne kaka kono dimi frake ko bintu ne wa ngaka sigi ngomena jatiri kadoyi nebe temeti shindo ete wulile achama ba ali kumulo nyene matudo aflaka taala mine ka tawli ka temine komi la ila nebe na wakati mnasro che bintu ne ka sokonna franka yam franka salongo na ya nega ngona ya be fran ja fraksere bulu ka tela ala le jugo atete mi anyana bintu me dan wakati mna bana bare kumalanga nena na sura wasile mbaba yoro fran abeka fambe fran ma foi fam ya ka kono karamo alo amasi on a blaga dugaro la mo ko ben nyawa ne a foi jenu nga temi u ka dabla bi kle kana kone ka temi ma fu ngon fara karato ga mina karamo ne bulu do amena goy karamo ebe barala re me barala wombe nga kilando ka barala ni mfembe wolo se bugu de la abe wolo se bugu la karamo yimu dum faran bo foi gana ya ana waya na chebe nyokona ana chebe nyokona ale cheka jakuma de tinyine mnete fuma be ko nga frade nyini nga dama yoro frado be abenye chero bulu do be atinye chero bulu meka yiri do re nyini san yiri menya chema sam mi se ka garabu kene akwa Allah wala karamo wala to ko nga fode nana ko ngo karim mo ko bonne nouvelle bi ay abi ça Karimou, Monsieur Djabi. Ouais. Alhamdulillah. Dieu merci. Monsieur Djabi, tu vas bien? Oui, ça va. Monsieur Djabi, intervient moi. Karim. Ma chérie, calme-toi. Ça fait un bail. Tu vas bien quand même? C'est comment? Ouais. Monsieur Djabi. Donc, on en a bonné là ou bien? Ouais, bon, à on en a bon, on est là. Bon, déjà, on est en quoi? Bon, quand on est obligé là qui voulait, il y a une offre famana. Ouais. Mais offre famana. Ouais. Quand on est non, c'est vrai. Voilà. C'est vrai. Nous sommes famana ready. Yeah. Donc, mais quand il est sans quand nous béga croire. Ouais. Non, famana d'abord on jutala. Jufan quel n'est pas là? Qui c'est quel est? Atala. Walay. Yo ami ñene fi bari ko ñina. Nepp nga ami yetoro. Wuro ma gelene ma. Am na ta flesa. Katuta. Era ñata bila. Muna bo ngantam. No mo defia. Atu nana bo mun law. Uma bo nana bo mun law. D'accord. Sino Djabi. Ouais. Wala yo am ne kuma ko kuma lambe ka ñanga ko fendi misara. Imaya. Mo ko ni so ñina ma ka éviter. Disa komi yoro mi sisan. Déjà a kunana du temalona ko abi ede fe mais ire ikutla yi fam peke mangay mais j'espère que abdo ngoni mu dans fond famille mais yero fa ngap sa ke kuti tukala ami ka furu kuma anana appelé ay kashini fond beke ko ne ale jamfa ko ne ko ile du taye ko ma furu mais ma furu lu beke rakateme ni nyetia mais ulu be ke quoi bébé erreur que monsieur Djabi et mon patron est en calola mais ka singa ni ga erreur là elle doit me pardonner si ça bibi na monsieur Djabi ami ka furuko atenna tukuna ba lere de bulu
Ni Abi ko ko tan wuri al chini. Wuro beta. Ça tombe bien. Non, c'est le choix. J'accepte. J'accepte. Munya intaro yoro. Awo am me nyawo fe, dina am ko nyawo fe. C'est ça qu'on est. Est-ce qu'il y aura pour moi? Mais comme vous voyez, tu vois, maman fait on a beaucoup comme ça. Ni am mou fleni. On était ensemble. Elle n'a pas menti, elle tient le faux. Ami, n'est-ce pas? C'est ça. Oui. Déjà, les gars là, ils ne font rien là-bas. Bon, comme ami est avec qui on a mal les gars. Et ami la beauté. Et une fois que vous pour on a iré à demain. Bon, c'est ça. Furuko ina c'est ça. N'a sur la ibi fait ka furu Karim Konima. Karim ka fait belle de a financement a mana ke ko yi wa mariage ko fait ni so jolé bané fana di awmo abi yela mo kono i mo ko mana jo jien fon fena mobili kura sari abe kwa i baro ki bitene nyo kono la ça ne me fait ça avant tourner à réfléchir donne-moi réfléchir ni tanta ko ina drobe fama ale kun nana fo dum na ka be ne fe ne tanta ko la ma fama donc réflexion ta ko la elle va assumer Daddy. Ni ma nyama bibita ka gelene kadi yere ko yo ya ka gele yo ya ka gele ngati no ka e bulu muso yere dabse ka ketan kuma be aka gele bitari ka juguna be ay kuma do la to ka fa alhamdulillah sa to ka fa alhamdulillah billahi ni man sa nauna ay amanogo ni manyema ere dum mo foti sa ni may muso la sa billahi mumbe mune kera ni ma nga furu glan to do ala koy furu chogodi ne ka furu cento di flene karamugo ere ba kuno ka furu ka cento chogodi kadi karamugo ibado dini kadi ne ce ante ka sika din soro ki ga nyani magani jigi tugu karamugo ka nga furu gla bi ce jigi tugu cem na jakma be nyine ne ce denki sere te cela o jigi we tugu chogodi karamugo den se tele cela me denki se te la wa ay ne ra ti cala sanko ne para cala mena kadi wallahi wa karamugo ay ali ga te mana kan fola bire billahi mega sebere fiye koy ne bora cala mena saya ko kalo sababo sanya ni na kun yere fo kwa billahi karamugo min sebede sa ne te planga ko ni chega kele miseni a be dingo yi ala fa yere murutile no ga blana a be dingo de sa karamugo kana donni fe jande me kono kadi kana donni ente do foi teta rosi billahi teta sisa nyini wore ay kadi ay kuma wore fo teka jakmate nyine mne ka ba bana na manye furu sai gati furu ceware ma kana ne ay kana donni furu sama teka foi da kono ko fone we karamugo nego etu mo be 300,000 bina nyene bora 300,000 tem bayan kadi 300,000 tem ibi ka kuma mfa kuma re mai billahi ne reflect wa bioro ko nyene bora wa bi koto ay kanu to ne nguma ka misire sanga bla village la ni bigi ni wodo le ka manya fota amanya na bokuy ngo do nani sigia den jalaman do nani sigia dunala o nega do baraka dama no barakono ko barala sigi kalen nani wa binani fo bine mu yenyala ni binani ga wa bioro ay wa muso be lawru de tay wa kadi ere ga wardi mo ma wasaba ga wardi mo ma wasaba ay ni be kologolo warji ma karamugo kadi atotan wallahi kana nege kono da karamugo e sabilai nebe se flella be baro ne ka baro ken kana nge kono da karamugo de di masa e ma fuki be na misi saka ta suwa o mena wa bioro di ma no de kun mengama karamugo de wo ya fi bara nga gelenwi billahi jume were ba ko fi ay si sangoni karamugo ni fion fe fo de won kama ni bake wala sani din soro la lala bi sika muso flana ta ko kuma injo bon ali denko yebe ga denko mi fo ne ka denko manogon ko parce ni ne kono de la ibi kalo sara de dinema kalo sara de dinema kalo jojo kalo sara ko na me bode ka kalo sara de dinema wa faga to anchedi ay karamugo de ndoro gi kalo sara fo doro ni ba be di ma kalo la wa woro do o ma ke wa wolum vla karamugo kalo la wa wolum vla di o ya re yan so sara isengelo
Mais wawolo ay kadi barka be ka kola kuy barka bi ka kola bo amma programme awo sisa ni tara so mi ga wari be cima ay atonga programme na fi konte ci ala cliff na mana kante kuy fungan la bendoni igani mana atonga la bene Ciao ciao ni warti ku ni sanuti ku dije ga gede kuy abella ben ko bogoy abo ko fo basite mais ma jetemne ni akili jaga na kan ga tugum ne ba fo ni mon tarasa misi ga avancer cima ay to ko fela foi tila billahi foi tila foi ne tara awa kadi kaseni mai muse sitane kuy nala muse sitane akuna farla jinala wulisa ala kan kisi kantanga nene ma yan quartier bladra mai billahi nene ma yan quartier blad ne be sa dona fu ay Il doit accepter. Ni yɛrɛ cɛ ka yɔrɔ de mariage la tellement. An kɔrɔkɛ ne sira ɲini ne bɛ fɛ ka taa so de. Ka taa so? Ami i sigi sa i cɛ nana mɔgɔ min y'i bila k'aw to nin na kanu na o nana o ye man ka content ou bien monsieur Jabi. Moi je regrette, je pense que c'est l'essentiel. Et la mobilité duguma. Ouais, mobile. C'est très bien. Bika mobile ta. Mais t'as bila quand même tellement qu'il y a les commentaires. Non, tellement qu'il s'est gâté blague aller tout non. Non, là ça c'est Ami. I b'a dɔn diɲɛnatigɛ la bonya de ka ɲi fɛn bɛɛ la quoi. Mais e bɛ se ka déplacer ka bɔ i ka so ka na ne ka so k'e ka taa telimani na cogo di au moins telimanigiw tiɲɛ don u bɛ baara la dɛ mais ka mobili jɔlen kɔni to yan karibila b'an kɔnɔ mais e bɛ se ka fɔ cogo di k'i bɛ taa telimani na Karimu i bɛ mobili ta i bɛ taa bila problème foyi de t'o la ne ka nin ka côté la problème foyi t'a la e yɛrɛ k'i lajɛ e ɲɔgɔn jolie toi tu es très belle comme ça comme mɔgɔ bɛ e yɛlɛ telimani sanfɛla la il faut pas trop complimenter ma i b'a dan i bɛ se k'o fɔ fifi ma nka i kana n'o fɔ ale ma ok c'est clair non i bɛ se k'o fɔ i ka fifi ma i ka fifi a b'a somɔgɔw fɛ toujours n'est-ce pas voilà e yɛrɛ mun k'i bɛ tila ka Umu ka numéro di ne ma Umu ka numéro tɛ problème il faut pas te fatiguer Umu ka numéro n'a b'e bolo a tɛ ne bolo wa Umu ka numéro bɛ ne bolo n b'a d'a ma sira la on a tout le temps pour bien causer dans la voiture elle c'est ma amie sans plus tarder Jabi on va te laisser an ka taga wuli ka na an ka taga problème t'a la Ami an bɛɛ kɔfɛ o la voilà Jabi Aïssa ne yɛrɛ bɛ fɛ ni ne ka ɲɔgɔn ye ni ne ka patron de ça est-ce qu'il bɛ ka bamanankan nin faamu lui c'est mon boss pendant que moi je suis pas là le boss ne doit pas t'accompagner hein o bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka ne de tu vois Karim i jɔ sa Ami mais j'espère que problème dɔ b'i la i tɛ ka mun fɔ n ye mun de bɛ yen wala foyi tɛ yen nɔ monsieur Jabi ayi parce que i b'a dɔn a ka comportement changera mais mun de b'i la émotion ye fila de ye ne ka kanu bɛ ka na sansan o de bɛ k'a dabali ban elle ne s'attendait pas à ça parce que ne tun y'a refusé i ma ye n ka comportement de ma ɲa a tɛ ka da la quoi est-ce qu'il bɛ k'a faamu a tɛ ka da la ko ne bɛna nin kɛ tantôt ka joie tan k'a kunbɛn k'a accueillir or c'est elle seulement que moi j'attendais Monsieur Jabi, on bɛ k'ale dɔrɔn de kɔnɔ dans ma vie est-ce qu'il bɛ k'a faamu ni an bɛ kɛ Juliette ye dɔrɔn i bɛ ne kɛ Romeo ye pop je t'ai dit n'i y'a kɛ Rose ye dɔrɔn wele Jack a bɛ nin tɔ kuma kɛ mobili kɔnɔ a ye taa elle c'est ma d'accord an bɛɛ kɔfɛ awɔ i Karim e bɔra ka fan bɛɛ kɛ mankan ye k'e tɛ nin dimi fɛ e bi tuguni a nana film wɛrɛ tourner fo ka ne dabali ban ne yɛrɛ kɔni mais n terikɛ n'e nana an bɛ nin kuma kɛ sinon ne m'e faamu baasi tɛ ala ka ko kɛ hɛrɛ a kɔni mana kɛ cogo o cogo i ka furu kɛ ka bɔ cɛgana la o de ka fisa i bɛna don an ta fana kɔnɔ min b'a la i b'a ɲɛdɔn karamɔgɔ ni cɛ in fana taara min bi tuguni minnu kɔni mɛn kana magala dɛ walaji kori ma maga fɛnɛ i ma maga foyi la yan kɔni mun kɛra i masa kori ma maga fɛnɛ yan sa ma maga foyi la mun kɛra muso kɔnɔma de tɛ maga ne ka foyi la yan quoi ni magala la dɔrɔn i bɛ n ka fura tiɲɛ a ka haramu awa muso kɔnɔma o
Oni muso kɔnɔbalen ne fɛ ka kuma de ɲɛf'i ye k'a faamu sa i komi i ma maga fɛn na ka ban a banna fura min filɛ nin n'i magala la dɔrɔn ni i bɛ dugawu k'i den o la dɛ bilahi fo ni ne tilala k'a ko a bɛ kɛ zon ye e yɛrɛ ye zon de o ne bɛ ka kuma de ɲɛf'i ye sa wala si zon de o o tɛ diyagoya ye joli ka kɛ zon ye jɔn joli kana tɔɔrɔ tin kuma ni wa i bɔra hali kɔgɔ bɛ kuma kana tɔɔrɔ wala i bɔra i kɔnɔma cɛkɛ sa karamɔgɔ ni minɛ ni minɛ ko bila n wa i ka kalo sara cɛw n tɛ n fɔ dɔw i fɔ dunan koyi ne kun tɛ deli bilen ne kun t'a fɔ e walɛti ye bilen karisa n ka kalo sara e tun kalo kun bɛ sa dɔrɔn ne kun bɛ Alvini wele k'a fɔ a ye n ko ayiwa n ko karisa den mun filɛ nin ye waliden kɔnɔbara la i ta tɛ ne de ta don karamɔgɔ fɛn e laban jɔrɔ bɛ nin na e laban jɔrɔ bɛ nin na laban ko jɔrɔ sa maa si t'a laban ko dɔn e b'i laban ko dɔn ni e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne ye min cɛ ma ye n ko e ye musoman de an k'an laban jɔrɔ kɛ laban yiri bɛ ne bolo koyi laban jɔrɔ yiri bɛ ne bolo bilayi ni ne ye n ko la ka ban ne laban bɛ ɲɛ karamɔgɔ dɛ i b'a dɔn fitiri ka ne wale sɔrɔ kɛnɛma sa man ne i bɛ ka su ko na fitiri ka sɔrɔ kɛnɛma sa man di i dun bɛ ka su ko na n'i ka kuma banbali ye wala tɛ ko jumɛn i y'a mɛn o ma kulo fila de fitiri kelen walima fitiri da ye nin fitiri de kana se k'e sɔrɔ kɛnɛma diɲɛ sɔgɔmada caman ye karamɔgɔ mun kɛra mɔgɔ min bɛ bɔ fitiri o kɛ tɛ fɛ fitiri ka se k'e sɔrɔ kɛnɛma ɛri jumɛn min karamɔgɔ ni n ko i ma n t'a fɛ de mun kɛra walati kɔrɔ e tɛ ka jarabi Alvini na dɛ n jarabila o ma jarabi i nafuya foyi t'i ɲɛ sira la a daminɛ ma fɔ k'i bɛ fɛ ka wari de b'a kun bɔ ne la e ka nafuya ni dɔgɔnin ne y'a faamu ko mɛ i bɛ danbe biri ni burumusi dɔnniw na sisan ayi ne y'o fɔ ko fila don bilayi npogotiginin kɔni pantalon donna n'a balila ka falen dɔrɔn ko fila don soit cɛ min b'a bolo ko k'a ka to ka burumusi don soit kɔnɔma don e ta y'a fila bɛɛ de b'e la denmisɛnnin fitinin ni jarabi wata ganasi ni jarabi Alahu akibar ala k'i bɔ ala k'i ɲuman bɔ fight for fight karamɔgɔ fight for fight Tora kelen i ka tora kelen n bɛna n tɛgɛ b'i da la nka n'i kulela i bɛna dɔn ne ye cɛ mun ye i y'a faamu wa e tɔgɔ yɛrɛ n'i tɔgɔ yɛrɛ n tɔgɔ Aminata ni jabi fɛ yen tɛ e delila ka ne yan ni jabi fɛ yen tɛ e delila ka ne tɔgɔ mɛn yan est-ce que ne tun bɛ kanu na ayi an kɛ ko fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye a ma kɛ yan nɔ dɛ yan mun y'i bila ka nkalon tigɛ k'a fɔ k'i ne kun ɲɔgɔn fɛ kana ka duwan tiɲɛ n'i k'i daminɛ i bɛ lamɛn fɔlɔ est-ce que i y'a fɔ pim o kuma wuli ne ni k'i kuma an ka kanu duman na i nana ka gɛlɛya k'e ne kun ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn fo bi ne b'o deli la hali sisan n'i k'i daminɛ ka lamɛn i b'i daminɛ bɛ ne lamɛn est-ce que i b'a fɔ fo bi hali sisan ne bɔra o deli de la kɛlɛ tɛ ka ban e sababuya la parce que i nan'i jɔ k'a fɔ k'i ne kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na depuis an ka dɔgɔ or c'était faux et archi faux i ne tɛ ɲɔgɔn dɔn c'est pas vrai c'est pas vrai ok maintenant pour ta sécurité et ton bien-être dans ce pays parce que nul ne peut m'échapper à Bamako ou hors de Bamako mun b'i kɔnɔ de n b'a dɔn ko n ka chance bɛna k'i minɛ moi on ne peut pas m'échapper i tɛ ne dɔn dɛ nka i bɛna n dɔn mɔgɔ min y'i bila ko in na n'u bɛ ne dɔn olu ma sɔn ka kɛ o e de bila la est-ce que tu as compris wari nata kama
Voilà comment et il dans vivre là. Ni n'a pas beaucoup de problème. C'est comment je parle. Il est d'amener. Il ne veut pas m'y faire. Il est d'amener. Il est né. Est-ce qu'il a pas Bobby, il est tiré pour lui. Johnny black à fond. On est des fifi. On est des fifi trahi. On est quand est de vous. Johnny black à fond. Quel n'est qu'on a fait quand on dit trop pour rien. Il n'est pas trop fort, oui. Non, mais non, voilà. Yani nganye tuka yele ati to fo yana Wala ni ti se woti ki to fo. est-ce qu'il a kala ko comme de changer de juma La wala ni ti se ga ti to fo. il y a une fraction ni de série kono il a respiration de jo ne me clive de no debuna il est talaha Foyer c'est qui elle autopsie kera a te donc qui a poisonné là et on ne saura pas que c'est blanc il te fera ko jugu qu'il a une wal dedi ne me fera tirer dans le dos pour une dernière fois wartoy ikini lage ini la makara Ah oui, je me rappelle. Jonathan J'avais de Roniro, allez les blancs bella. ça fait où des blagues Karim Monsieur Jamie, avec le coup de là, ma bien-aimée, tu vois, ce qu'on a fait, est-ce qu'il a amené ta flemme? Quel est le coup de manette? Ni mon flan, n'a ça va être drôle, elle se dérange. Tu vois, n'a qu'à suivre. Voilà, tu as vu Antoine Love là. Elle avait le coup de là. Il n'a pas de la voix qu'elle a de ça. Tu vois, non, elle est tout en moléré. Ah, d'accord. Elle est moléré. Enregistrement bébé, j'ai les preuves maintenant. Et tu